Bienvenue sur notre chaîne d'information. N'oubliez pas de vous abonner et de cliquer sur la cloche de notification pour de nouvelles vidéos. Segu maakɔrɔba caman ye an wele don nataw la, u bɛna fara ɲɔgɔn kan. Hali a ti mɛn, cikan b'u bolo ka ɲɛsin an ka jamanakuntigi ma, n'o ye colonel Asimi Goyita ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya ma, Macron bɛ ka nani min kɛ, i k'a dɔn k'a fɔ ntɛnɛn nata an fɛ Mali la yan, Segu maakɔrɔbaw ko a ma bali olu la. Olu y'a fɔ k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ko maa o maa bɛ Mali in juguya la, olu ye fɛn min kɛ, u b'a dɔn ko wa k'a bɛɛ lajɛlen bɛna forondo. Macron forondora ka dɛsɛ, a tun bɛ Mali kan. Colonel Asimi Goyita ko k'a f'i ye ko k'i bɛ cogo min na, k'i ka to o to cogoya kelen na, i kala yɛlɛma. Ko olu y'a fɔ Choguel ye yan ko sira in ka gɛlɛn ko mɛ, ko kala tɛ bɔ sira in kan ka aw wasi madama na aw bɛ sira tilennen kan. Mɛ ni aw y'a bila, walahi ko a bɛ dafiri tɔw dala cogo min na, a bɛ dafiri aw dala ten. Asima ko tɛ sigi, olu ye min kɛ, u b'a dɔn, u b'a si dɔn. O sababuya la, ko k'a da i tulo kan, Macron ka nani ma bali olu la. Olu b'a dɔn a jasilen dɛsɛlen barika bannen bɛ na Mali kɔnɔ yan. Mɛ ko un ko janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi. Colonel Asimi Goyita k'i k'i janto i yɛrɛ la, ko malidenw ko min o de dajira la, fɛn o fɛn ti bɛn malidenw ma, kana don a donda fɛ a bolo abada. Ani maa o maa nana, Colonel Asimi Goyita k'i ka kunna wolo bolo, tɔgɔ bɛ to tariku la, Mali bɛ jɔ ni aw ye. Ko forondoliw ma daminɛ, Macron yɛrɛ forondola, maa caman forondola, ko min bɛ ka kɛ, k'a dɔnnen don dɛ. Colonel Asimi Goyita, Segu maakɔrɔw k'u bɛna bɔ ka kuma i fɛ don nata la, ko yan'o cɛ, juma nata, olu yɛrɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan, danga tako laban min bɛna kɛ kungo kɔnɔ, k'a dati di diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ a kalama. Ko yan'o cɛ, ni Macron nana, malidenw ka hami ni malidenw ka fɛn tɛ dɔwɛrɛ dɛ, u tɛ Faransi ko la bilen. Faransi sɔrɔdasiw ka to yan, ka bɔ yan, ani Irisiw k'an dege di ɲɔgɔn ma, Mali ka jɔ, Mali ka kɛ kelen ye, ko olu mago bɛ o dɔrɔn de la. K'u delila k'o bataki fana ci ma ni Ala ka jɛ, CNT mɔgɔw ka bɔli la Segu yan. Colonel Asimi Goyita ko min bɛ f'i ye, i jɔlen bɛ cogo min na, i ni Choguel Kokala Mayiga, a y'a jɔ ten, foyi tɛ bɔ sira in kan ka aw sɔrɔ abada ni Ala subahana wa taala ka jɛ. Mɛ ni aw y'a jɛngɛ, ko a man ɲi dɛ, k'olu ye min kɛ, k'u b'a dɔn. N'i y'u ka wele dakan de ka ɲɛsin ma, yan'u yɛrɛ kana kuma i fɛ. Wasalamu alaikum warahmatulahi wabarakatuhu.